أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Soli an b'o kurakuraya an kuntigi Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam. An balimaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo su in na dantɛ foli mun na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma. An b'aw ladɔnniya su kɔrɔbayara kosɛbɛ mais occupation sen fɛ an ma se ka video kɛ joona bi. Donc occupation de kɛra sababu ye k'an bila retard la kosɛbɛ. Entre temps n ye caman ka appel ye minnu bɛ ka ɲininkali kɛ concernant bi émission ko. Donc occupation de kun bonyana. Donc su in na an bɛ juma don na. Juma mun ni o bɛnna utukalo tile 21 san 2026 o denkɛ n'aw balimakɛ Badulu Malien. Ka fara ni n dɔgɔnin kan kuma falen ɲɔgɔn ni o ye Mamudu ye. Bi an ka jamukan kɔnɔ an bɛna walawalaliw kɛ situation damadamani kan n'o de ye Mali finitigiw ka sebayaw minnu jonjo taara ni o sɛbɛntiyara an ye an ka finitigiw caman fɛ Mali localité damadɔni. Donc an bɛna o de expliquer aw ye. À la fin an bɛ don fɛn min ye Général Wage ale ni Yusuf Toloba ka masala an bɛna don o fana kɔnɔ concernant bɛnkan ko kuma mun bɛ jatigɛ wale mɔgɔw ni terew ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don o kɔnɔ. Mais bi an bɛ fɛ k'o kɛ émission yɛrɛ daminɛ ka sɔrɔ k'an da don finitigiw ka sebayaw la. C'est très important. Alors Mamudu bi ni an ko an bɛ explication di concernant Wage ale ni Yusuf Toloba masala mun tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan ko la jatigɛ wale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. An ye Yusuf Toloba ka kuma mɛn parce que ale ka kuma kɛra waati jan. Wage ka riposte kɛra o dongo a bɔra a ye justifier. Bɛnkan in yɛrɛ ye jumɛn de ye fɔlɔ? Mɔgɔ caman t'a dɔn bɛnkan in fɛn jumɛn de ye. Bɛnkan mun ko don ni population b'a ta ni terow ye bɛnkan sugu jumɛn don? A fɔlɔ fɔlɔ jatigɛ wale maaw bɛ na aw bara u yɛrɛ de bɛna proposition kɛ aw ye. C'est pas comme si dugudenw de bɛ wuli ka jatigɛ wale mɔgɔw sɛgɛrɛ ka taa f'u ye an bɛ bɛnkan ta ni aw ye. Non, marifatigiw de bɛna aw ka dugu la u armele waati mun n'u b'a dɔn k'a fɔ aw ni sɔrɔsiw cɛ ka jan wa sɔrɔsiw tɛ aw ka lamini kɔnɔ. Donc u bɛ marifa daburu da jɔ aw la k'aw obliger a bɛ bɛnkan de signer aw ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛnkan bɛ signer jumɛn ni jumɛn kan? Fɔlɔ a bɛ jaga bɔ. O jaga ye jumɛn ye? Ni bagan bɛ mun bolo kalo kalo bɛna dɔ minɛ a la ko bagan jaga ko silamɛya ko ten. U bɛna ni minnu kɛ foro bɛ minnu bolo maloforo ɲɔforo. Donc ni foro gosira ko sumanw bɛɛ donna so u bɛ taa bɔrɛ damadamani ta la k'o ye jaga ye. Alors u bɛ tila tuguni ka fɛn jumɛn de jagoya aw kan ni Mali finitigiw bɛ tɛmɛ aw bara aw ka yɔrɔ la walima ni aw y'u tɛmɛtɔ ye aw ka kibaruya lase olu ma joona. Donc bɛnkan ninnu bɛ ta ninnu de kan marifatigiw fɛ. Alors mun de bɛ population bila ka don ni bɛnkan in na? En grande partie mɔgɔ caman bɛ yen se de tɛ u ye ni u b'a ta u ka volonté tɛ. C'est-à-dire que marifa daburu jɔlen i la ko i ka ko dɔ kɛ jagoya walima i bɛ faga maa ka dɔgɔ mun bɛ ban o yɔrɔ la parce que maa si tɛ saya fɛ. Maa mun bɛ ja nin kɔ ko ko n tɛ bɛnkan ta ni tero ye a kuma ka ca. Donc en grande partie se de tɛ mɔgɔ caman ye ni terroriste nana u bɛ bɛnkan signer n'u y'a signer u b'u sigi. Bon dɔw yɛrɛ b'a signer u tɛ tero ka jouer kɛ parce que hali ni terroriste nan'u ɲininka
n'a y'a sɔrɔ i ye sɔrɔsiw tɛmɛtɔ ye u b'a fɔ ayi ni comment dire terroriste nana k'u ka information d'u ma u b'u ban u b'a fɔ ko non k'olu tɛ foyi kalama mais u se tɛ mun na o ye jaga in ye parce que jatigɛwale mɔgɔw bɛna bɔsi la de donc i se foyi t'o la u b'a bɔsi la n'i m'a bɔ u b'a essayer k'i faga donc i b'a ye o ye charte dɔw de ye dugudenw ni jatigɛwale maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni an b'a wele ko bɛnkan bon n y'a fɔ cogo min na dɛsɛ de bi bɛɛ lajɛlen bila ni bɛnkanta in na sinon en grande partie majorité bɛɛ lajɛlen a man di o ninkun ye ko ka pacte ta ni tiɲɛnikɛlaw ye i ka jamana contour la mais dɔw fana bɛ yen olu bɛ don a kɔnɔ volontairement mais o tɛ dugu kuturuw ye o ye mɔgɔ dɔw de ye a damana par exemple minnu bɛ yen ni wari ka d'u ye wari kanu ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan olu yɛrɛ bɛ jatigɛwale mɔgɔw tagama ka taga a laɲini u fɛ k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u fana y'a damana bɛnkan ye donc jatigɛwale mɔgɔw bɛ to ka ale sara ale fana bɛ kɛ infiltré de ye aw ka dugu kɔnɔ peut-être que dugu ni fɛn o fɛn bɛ aw lamini na ale bɛ don a bɛɛ kɔnɔ ka kɛ kelen kelen ka kɛ infiltré passage des militaires yen zone bɛɛ kɔnɔ ale b'a information di a bɛ sigi gɛrɛw na ni mɔgɔ min ye terroriste kɔrɔfɔ a bɛ appel kɛ ka ɲɛfɔ u ye walima a bɛ taa ka taa ɲɛfɔ u ye donc o ye bɛnkan a damana bɛnkan wɛrɛ ye mun bɛ ta mɔgɔ wɛrɛ ni jatigɛwale maaw ni ɲɔgɔn cɛ mais o tɛ ta dugu kuturu ni jatigɛwale maaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que a sɛbɛntiyalen tɛ k'a fɔ ko dugu dɔ de bɛ yen Mali in kɔnɔ yan ko jatigɛwale mɔgɔw bɛ wari di u ma k'u sara pour que u ka information d'u ma walima ko o dugu bɛ en pleine complicité ni jatigɛwale mɔgɔw ye mais en réalité a dugu kɛmɛ kɛmɛ sara la 99 bɛɛ dɛsɛ siranya a bɛɛ taara ka taga comment dire pacte signé ni jatigɛwale mɔgɔw ye k'a sɔrɔ u seko tɛ mais c'est pas comme si u saralen don wa k'a ka di u ye alors Yusuf Toloba ko waati min Wage bɔra ye ko Wage y'a yira k'a fɔ k'u ka bɛnkan ta ko o ma bɛn k'a ye Wage ye tiɲɛniba de kɛ ko Wage da y'a fɔ dugu dɔw ye k'u ka bɛnkan ta fɔlɔ ko yanni Mali finitigiw ka se yen ko n'u tɛ ko jatigɛwale mɔgɔw b'u faga ne ye kuma in mɛn waati min Yusuf Toloba da yanni bi cɛ yanni Wage ka kuma i b'a dɔn a bonyana ne hakili ma mun y'a bonya hakili ma ne tɛ se k'a faamu ko militaire mun ko don haut gradé don officier supérieur comme Wage o ka taa jɔ dugu dɔ ma ko olu ka bɛnkan ta ni jatigɛwale mɔgɔw ye ko yanni sɔrɔsiw kana et surtout un ministre en pleine fonction de la réconciliation kuma in bonyana anw hakili ma Wage mun ni ale yɛrɛ ye terrain kɛ a bɛ kɛlɛ in réalitéw caman dɔn hali n'a ma fɔ a ye donc a ka bon anw hakili ma ko o Wage kelen bɛ taa fɔ dugu dɔw y'a ye bɛnkan ta ni jatigɛwale mɔgɔ ye bɛnkan mun yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni ladon Mali kun ka tiɲɛni don Mali finitigiw kunna donc o de la an ye an da de a kuma in kan pewu parce que an tɛ se ka bɔ ka kuma kun jumɛn na o de ye côté dɔ in ma kuma donc alors côté fila bɛɛ kuma na on se permet Wage fana ka kuma kɔnɔ ale ni Yusuf Toloba kuma na ko Toloba y'a yira ko ni dugu o dugu donna bɛnkan na k'o ye terroriste de ye donc k'o kan ka faga ale Wage ko k'a ti kɛ ten parce que caman bi don a la u seko de t'a la mais minnu bɛ don a la u yɛrɛ ma volontairement olu bɛ jate a fɛ bon ne bɛ fɛ ka fɛn fɔlɔ mun fɔ Toloba ye sɔrɔsiw tɛ dugu bɛɛ kɔnɔ Mali la bi olu yɛrɛ donsow fana tɛ se ka yɔrɔ bɛɛ lakana bɛɛ b'i seko de kɛ dugu bɛ yen bi u y'a ta f'u k'a faamu k'a fɔ u seko de t'a la dugu mun n'u ye bɛnkan ta n'u seko t'a la n'i taara o dugudenw faga ko terroristew don ye tiɲɛniba kɛ terroristew tɛ marifa daburu de b'u la
jagoya fanga de binnen do u kan u se t'a la donc u b'a ta alors a tali fana tɛ forcément k'u bɛ aw donsow yɔrɔ fɔ ou bien u bɛ sɔrɔsiw yɔrɔ fɔ donc différence ba de bɛ nin ko ninnu ni ɲɔgɔn cɛ parce que an ye cas dɔw ye en réalité duguni dɔw bɛ yen n y'a ni kibaruya ninnu sɔrɔ ka bɔ yen n bɛ wele k'a fɔ n ye ko ko donso dɔw sera an ma k'u ko an ni tero bɛ ɲɔgɔn kalama ko an ye bɛnkan ta ni u ye a waati ne yɛrɛ y'a ci k'a bɔ a tigilamɔgɔw da kɔnɔ n ko donsow ye halalaw ye hɔrɔnw don n k'u tɛ sɔn o ma a ma kelenw ye a dalilu dɔ ta ka ci ma donso la gositɔ tɛ donso dɔw de don donso minnu bɛ u profiter donsoya fɛ ka tiɲɛni kɛ ka donsow lanɔgɔ ni kuma in faamuya wala o donso kelenw u ka contact dilen ma ne y'u wele a bɛ ko dugu in ye kibaruya dɔ di ne ma moi j'ai pas pu comprendre u ko ne ma ko awɔ k'olu y'a kɛ u yɛrɛ waleya jugu min fɔra u yɛrɛ da ko k'u y'a kɛ n ko a y'a kɛ ko a y'a kɛ n ko d'accord n ko munna a y'a kɛ ko non ko mɔgɔ ninnu ko terow nana u ka dugu la ko u ye balo di terow ma ka bagan d'u ma ne k'u ma n ko yala mɔgɔ ninnu y'a di canal jumɛn kɔnɔ u ye bagan ni fɛn di terow ma kun jumɛn de la pour quelle raison donc u ko non ko mɔgɔ ninnu yɛrɛ ko non ko jatigɛwale mɔgɔ nana marifa de da jɔ la k'u ka bɛnkan ta forcément mais n ko n'o kɛra n'u m'a ta u bɛ mun kɛ u bɛ se k'u yɛrɛ défend mais n'aw taara ka t'o mɔgɔw ka baganw minɛ ka tila ka dɔ faga ko parce que ko u ni terow nana k'u kumana n'o terow ye o waati kelen e y'u ye ka kuma ni terow ye munna e ma se ka taa terrorisiw gɛn u kana kuma n'u ye donc si t'u ye vraiment u ka baganw bolola baganw segin u ma a ye minnu faga ne yɛrɛ b'a dɔn ni sɔrɔsiw bɔra kalama a zone na n'u y'aw sɔrɔ kojugu don parce que en réalité donso caman minɛna kala o de kɛra sababu ye waati dɔ an ka sɔrɔsiw ils n'ont pas préféré donsow ka don kɛlɛ kɔnɔ parce que ne tun bɛ bɔ waati caman ka donsow ka cause défend u ka don kɛlɛ kɔnɔ mais an taara sɔrɔ donso caman de ye profiter kɛlɛ in fɛ k'a ɲini ka kɛ waritigi ye c'est à dire ka mɔgɔw suɲɛ baganw ni balow n'a ɲɔgɔnna caman donso bɛɛ ko tɛ donc o waleya minnu yira an ka finitigiw fana ye a yira k'a fɔ donsow tɛ se ka don kɛlɛ in kɔnɔ ni jaabiw caman delila ka di ne ma donc kabiri o kɛra méfiance donna ko ninnu kɔnɔna na donc k'a fɔ donsow ye a bɛ taa dugu o dugu la a y'a lajɛ a kana taa dugu massacrer ko parce que k'u ye bɛnkan ta bɛnkan tali tɛ u seko ye wa u ka laɲini tɛ wa bɛnkan ko in f'an k'a faamu ko kura de don Mali kɔnɔ k'a sababuya kɛ nin kɛlɛ in ye sinon yanni bi cɛ jɔnni tun b'a mɛn jɔnni tun b'a ye ko Mali dugu dɔ bɛ ka wuli ka taga bɛnkan ta ni jatigɛwale mɔgɔw ye c'est impossible bɛnkan ko in yɛrɛ wolola mun fɛ ne hakili b'a la ko in daminɛna cogo min na bɛnkan ko in daminɛna Masina de Masina ba kɔfɛ Fe Kɔma ni Tanapo ka ale to balo la ni mankan tun wulila jatigɛwale maaw ni donsow ni ɲɔgɔn cɛ ale de tun ye médiateur ye waati dɔ nana se jatigɛwale mɔgɔw ye fanga sɔrɔ donsow kan jatigɛwale mɔgɔw ye a jagoya ko donso fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛɛ ka désarmer a bɛɛ ka marifa bila ko n'u tɛ ko kɛlɛ tɛ ban alors Kɔma ni y'a laɲini donsow fɛ bɛɛ ka marifa bila donso dɔw sɔnna i n'a fɔ dɔw ma sɔn olu ye marifa bila donso minnu ma sɔn o kɛra Amadu Ɲanzɔn ninnu ni a ka éléments ye olu bɔra o dugu la ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ ni yɔrɔ in bɛ wele ko Payaka ka taa kan sigi donso kan donc terrorisiw fana ye u ɲɛsin o yɔrɔ ma sa k'u b'o o kan in fana ci mais minnu désarmer la u nana fɔ o dugu bɛɛ kɔnɔ k'o dugu ka bɛnkan ta ni u ye u tilala tuguni ka Kɔma ni décharger k'a f'u ye Kɔma ni kelen tilala ka a ɲini o duguw fɛ k'u ka bɛnkan ta ni jatigɛwale mɔgɔw ye il n'est pas ministre député tɛ a tɛ baara kɛ jamana tɔgɔ la bon ni c'est à dire a ko ka gɛlɛ a faamuyali ka gɛlɛ donc kabiri o de daminɛna bɛnkan ko in ma jɔ jatigɛwale mɔgɔw y'a kɛ u taabolo ye u mana dugu dugu dominer a ye bɛnkan dugu dugu mana dominer bɛnkan ko in daminɛna nin cogo de la si moi je me rappelle parce que
u fanga bonyani n'u nana yɔrɔ ko donso ka marifa bila ni minnu kɔni siranna u b'a bila minnu ma siran olu fana bɛ boli ka bɔ dugu kɔnɔ fɔlɔ donc u tila ka taa fɔ comment o dugu ka bɛnkan ta n'u ye n'u tɛ u b'a dugu mɔgɔ bɛɛ faga u fana bɛ tila k'a fɔ dugu ɲɛna tugun k'a ye bɛnkan ta ko n'u tɛ k'u b'aw faga au lieu que a waati à sa place a ka kuma ni mɔgɔ ninnu ye k'a f'u ye bɔ aw ko donsow ka marifa bila u y'a bila n'u u nɛgɛ u y'a bila aw fana kan ka marifa bila walima a kan ka mɔgɔw to yen ale bɛ tila k'a fɔ dugu ye tuguni k'a ye bɛnkan ta ni u ye ne ye n yɛrɛ ɲininka a ka nafa jumɛn b'a kɔnɔ kabini nin de daminɛna a warala k'a yɛrɛ sɔrɔ Jafara bɛ Jura Jonjori Yiwaru Togorokunbe fo Bajangara région kɔnɔ Mopti n'a Lamini bɛɛ ka na Ɲɔnɔ cercle fana kɔnɔ donc ko in warala ka s'a bɛɛ de kɔnɔ donc en grande partie bɛnkanko in ye fɛn dɔ de ye dɔrɔn n bɛ mun fɔ ka bɔ kuma na maliden dɔ kana maliden dɔ faga ko parce que bɛnkan bɛ a dugu ni jatigɛwale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kana kɛ n'o kɛra kojuguba don o bɔlen kɔfɛ mɔgɔ fana kana wuli i yɛrɛ ma k'i bɛ taa bɛnkan ta ni jatigɛwale mɔgɔw ye ten nafolo kama walima fɛn wɛrɛ e kɔni e ye terroriste ye parce que u ma se ma e de ser'u ma k'a laɲini mais u sera mɔgɔ o mɔgɔ ma ka jagoya fanga bin u kan ne bolo mɔgɔ man ka se o mɔgɔw ma bi bon ka mun fɔ bɛnkantalaw fana ye n'a ye bɛnkan ta ni jatigɛwale mɔgɔw ye jatigɛwale mɔgɔw tɛ aw nɔfɛ aw sidilanw kan u tɛ aw nɔfɛ n'aw bɛ taa ɲɛgɛn na u tɛ aw nɔfɛ sanga ni waati bɛɛ fo waati ni waati de u bɛ bɔ tu kɔnɔ ka na aw ka dugu kɔnɔ ka na compte rendu la au même moment a bɛ se ka kɛ u ka infiltré bɛ dugu kɔnɔ ka aw jate minɛ mais o infiltré tɛ aw bɛɛ lajɛlen ka waati bɛɛ waati kelen a kan ka se ka nɔgɔya dugu mɔgɔ dɔ kɔni ma k'i dɛn ka wele sama finitigi dɔw ma dugu kɔnɔ téléphone siraw bɛ yen donc k'a laɲini k'a fɔ an ka dugu bɛ ni lahala de kɔnɔ donc sɔrɔsiw fana k'a lajɛ u ka mesure ta k'a ko sidɔn donc n'u bɛ se ka mun kɛ u k'a kɛ donc moi je crois que o fana ka fisa ani tuguni jatigɛwale mɔgɔ bɛ se ka na ko aw ka sɔrɔsiw ka kibaruya d'u ma walima u bɛna jɔ dɔ la est-ce que sɔrɔsiw tɛmɛna yan bi yan moi je crois que c'est très simple n'a y'a sɔrɔ u tɛ fagali lasaw ma an kɔni b'a mɔgɔ ye an bɛ yan an da t'a foyi la a ko a bɛ mun fɛ a bɛ na a y'o minɛ mais sɔrɔsiw ka fan n'a dɔwɛrɛ an t'an da don a si la moi je crois que yɔrɔ dɔw bɛ yen olu y'a ɲɛfɔ ne ye k'a fɔ k'u y'o kɛ k'u ma se olu ma parce que olu y'a yir'u la olu tɛ kɛlɛ in fansi la terroriste walima sɔrɔsiw olu t'a si côté la olu b'u balo de ɲini olu ye jamanaden gansanw de ye donc olu b'u yɛrɛ de mako ɲini donc o de y'a to an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kɛlɛ in minɛ ni hakili ye an kana kɛlɛ in minɛ ni fɛn sugu dɔ ye parce que ni kɛlɛ fanga bonyana jamana kɔnɔ ɲɔgɔn jalakifuw bɛ na ɲɔgɔn tɔgɔcɛnw bɛ na siganaw bɛ na don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ danayabaliya de bɛ créer mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ si tɛ da si la tuguni bɛɛ b'i méfier bɛɛ la donc ni kɛlɛ sera o degré ma dɔrɔn a b'a kun bɔ bɛɛ k'i farati i ka fɔta ani ka kɛta la donc o de la n ko n b'a fɔ toloba ye a k'a faamu bɛnkan tabaga bɛɛ tɛ terroriste ye i n'a fɔ dɔw fana bɛ yen u b'a ta volontairement u bɔlen ka mun fɔ ministre de la réconciliation fana ye n'o ye Wage ye waati dɔ a b'a kun bɔ u yɛrɛ ka to ka bɔ ka kuma ka masala ni jamanadenw ye ni ɲɔgɔnna situation kan parce que bɛnkanko in bi senna a mɛnna mais ne ma deli ka Mali ministre walima député c'est à dire que ma deli ka Mali autorité bɔlen ka kuma kan k'a fɔ ko bɛnkanko in jamana bɛ fɛ nin ka kɛ ou bien jamana
a bɛ tan maa si ma deli ka kuma ka bɛɛ da de a kan mais et pourtant a bɛ ka kɛ mais sauf que cette fois-ci Wage profiter k'a yɛrɛ justifier de k'i da don a kɔnɔ alors a b'a kun bɔ mɔgɔw ka to ka édifier u ka mɔgɔw édifier sur la situation donc n'u ye mɔgɔw édifier i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ yen an bɛ bɔ a kunfa kɔnɔ mɔgɔw bɛ u ta fan n'u ka fɛnw caman dɔn quoi donc ni de ye an ka fɔli ye bi fɛn min ye situation kan ni o de ye bɛnkanko in ye entre Wage et Yusuf Toloba an ye hakilina dɔɔni min sɔrɔ ka partager ni mɔgɔw ye donc an b'a fɔ nin bɛ dansigi bi su in na émission na assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh